Amana que choco chocola, londo la tuña befo. Amana que choco chocola, londo la tuña befo. Amana que choco chocola, londo la tuña befo. On peut se cacher des trollements, mais surtout pas de soi-même. Amana que choco chocola, londo la trunya bebo. C'est facile d'être pasteur au l'imam, mais qui a dit que c'est facile de réaliser la parole de Dieu? C'est trop facile d'être un politicien, mais qui a dit que c'est facile de veiller sur tout le peuple? Amana que choco chocola, Amana for choco chocola, Amana que choco chocola, londo la trunya bebo. Imani dogo favori cafe, shufe wara unyabe nyogona, tijani aida, ite shufle ni fonko, ashubada mautewa. Amana que choco chocola, Amana for choco chocola, Amana que choco chocola, londo la trunya bebo. Amana que choco chocola, londo la trunya bebo. Amana que choco chocola, londo la trunya bebo. Amana que choco chocola, Otep à toute la famille. Au bela jele fole no kamitu au bebe fo ka mandenga fo ka malien fo Angola ko makele damba kele seba kele fama kele sira kele jokele sonkele kama chebaw ani amusobaw foli be au bela jele aywa ambora mena nga fla fo amena nga yere wolo de ngamfo ko ma ko ni teke fusi ni yerete kan kana ka an yere yi ko an yere mai ko fen woro de kai ko ma woro de kai ko ka teme an yere kan an go ko ai mo alni an faw an mokew alni sekuntuye an bo usani wali mokew an ko an mo muso ta al no asro ko sekuntuye an bo lu usani wali mo muso yedre sabula ni yaye an bebi an bora olu de la ko an kana kan yere
anga kan yɛrɛ ananga na kan yɛrɛ kɛlɛ de be kamakaw aw fole nu ayiwa sans plus tarder an ye karamɔgɔw ka kuma mɛn karamɔgɔ minnu bɔra n'u bɛna kuma sisan ko k'u bɛna kemetiya ɲɛfɔ maloya ma karamɔgɔ minnu sɔrɔ ka n'u sigi jama la ka kuma faso yɛrɛ wolodenw kan ka sɔrɔ kemetiw ka gurupu kemetiw ka siti a dogolen tɛ dɛ a whatsapp gurupu i tɛ wari bɔ ka don a kɔnɔ dɛ a whatsapp gurupu i tɛ taa carte d'identité yira ka don a kɔnɔ dɛ a dayɛlɛlen don bɛɛ lien bɛɛ fan bɛɛ nka Mali silamɛw dɛsɛra ka bɔ ka na débat kɛ kemetiw fɛ fo ka taa sigi misiri kɔnɔ minibari ɲɛfɛ o kumana k'a fɔ ko kafiru don k'u bɛ diinɛ contre la n'an k'u ma k'u kana an ka débat kɛ ko ayi k'olu tɛ na ko maa ni olu ni maa ka débat kɛ dɛ o yɔrɔ in de y'an dabali ban sabula ka da mun kan aw nana aw ka diinɛ ɲɛfɔ jamana min kɔnɔ o jamana denw olu tun tɛ silamɛya dɔn anw bɛnbaw tun tɛ silamɛya dɔn olu bɔra arabuw ka jamana kan ka na silamɛya ɲɛfɔ anw bɛnbaw ye vous êtes d'accord mais est-ce que olu nana k'u tɛ kuma anw bɛnbaw fɛ ko parce que ko kafiru don wa ayi n'olu nana sɔrɔ anw bɛnbaw bɛ tagabolo dɔ kan malgré tout ces tagabolo la olu nana don anw fɛ yen ka silamɛya ɲɛfɔ ni maa dɔ nana o k'i bɛ ka min fɔ i ka silamɛya in kɔnɔ n m'a fɔ i ka silamɛya tɛ ka tiɲɛ ye i ka tiɲɛ don n m'a fɔ i ka silamɛya yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye fana ye koyi an m'o fɔ dɛ nka an ko k'aw ka silamɛya ye fɛn dama damaw fɔ ko anw ti jɛ n'o ye sisan e min ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye e min ye maa kalannen ye a fɔra ko ni kɛlɛ tun binna dugu kan ko kira yɛrɛ tun bɛ wuli ka taa kɛlɛ kɛ n'est-ce pas e min sigilen don kira place la o ne y'a mɛn ko maa dɔw bi k'a fɔ ko kira nana ni kuranɛ min ye ne y'a mɛn ko maa dɔw bi k'olu sɔsɔ o e kan ka wuli ka se o mɔgɔw ma aw ka taa sigi aw ka kuma o mɔgɔw dɔgɔyara o tɛ ka sira ye o mɔgɔw bonyana o tɛ ka sira ye nka n'i ye dɛsɛlen ye ka wuli ka t'i ka kira ka ci fɔ o mɔgɔ fitininw o kafiri fitininw ɲɛna o est-ce que e bɛ se k'a fɔ k'i b'i ka kira place la bilen wa i tɛ se k'o fɔ dɛ an ye karamɔgɔw wele kamitiw ye karamɔgɔw wele su k'u wele tile n'an y'u rajouté an ka site kɔnɔ u b'u retiré Suala Baya b'a kalama anw ye Suala Baya rajouté an ka groupe kɔnɔ a ye une semaine kɛ a bɛ k'an lamɛn a tilara k'i retiré ka taa a ma sɔn ka kuma Imam Jabi an ye Imam Jabi rajouté ne yɛrɛ bolo de ye Imam Jabi ka numéro rajouté an ka site kɔnɔ a ye une semaine kɛ a bɛ k'an lamɛn a ka ca une semaine an y'a jigin ka bɔ yen a bɛ k'an lamɛn mais a tɛ ka se ka bɔ ka kuma aw bɛ ka min fɔ tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ u tɛ se Mali karamɔgɔ tɛ anw ma Mali karamɔgɔ min kɛ kamiti groupe kɔnɔ k'u ka na an ka kuma dalilu ni dalilu n'i ko ala kumakan don ayiwa anw ma sɔn yɔrɔ min ma an b'o yira i la i b'a yira na n'o ye ala kumakan ye kɛlɛ t'o la o kɛlɛ t'o la anw m'a fɔ ko silamɛya tɛ tiɲɛ ye anw ko k'anw ka tiɲɛ de tɛ sabula anw ye fɛn dɔw ye silamɛya kɔnɔ a fɔra k'o kana sɔsɔ anw dun tɛ se ka sɔn o ma ko dabama y'o fɔ aw yɛrɛ kamitiw tɛ sɔn ko mahamadu yɛrɛ y'a fɔ yɛrɛ sabula mahamadu fatolen kɔfɛ de kuranɛ nin farala ɲɔgɔn kan mun b'a yira ko minnu ye kuranɛ fara ɲɔgɔn kan k'olu kumakan tɛ ko mahamadu kuma est-ce que mahamadu y'a fɔ wa la question est là parce que n'i ye silamɛ taabolow ta k'u lajɛ bi n'i ye siyaw ta k'u lajɛ ka wagabiyaw ta k'a lajɛ ka ansaruw ta k'a lajɛ i bɛna ye u si bɛnnen tɛ kan kelen kan ka da mun kan silamɛw yɛrɛ ko kira banabaatɔ dalen ko kira ko a ye na ni sɛbɛnfɛn dɔ ye n bɛ sɛbɛnni dɔ kɛ ka di aw ma aw tɛna fili silamɛ taabolo dɔw ko o don minnu tun bɛ kira kɛrɛfɛ n'o ye Umaru bunu Katabu ye ko Umaru bunu Katabu ko ayi ko aw kana sɛbɛnfɛn di kira ma a ka sɛbɛnni kɛ ko sabula ko kira bɛ étape min na ko
n'a ana hakili ko bana dimi ba kan ka se tam na kana hakili te ɲɔgɔn fɛ ko kira mas ku maso kira ka sɛbɛnni kɛ o kɛra kira fato wagati bon n'o kɛra o minnu bana ko kira tɛ sɛbɛnni kɛ o ma bɛn minnu kun bɛ fɛ k'a fɔ ko kira ka sɛbɛnni kɛ olu ni minnu y'u ba ko kira tɛ sɛbɛnni kɛ olu bilara ɲɔgɔn na depuis o don o y'a sɔrɔ kira ma fato fɔlɔ silamɛya farala ka sɔrɔ kira ma fato maintenant kira fatolen n'an y'a ta k'a lajɛ maa min n'o tun ka surun kira la sabula kira denmuso cɛ n'o ye Ali ye silamɛya dun anw ye silamɛya yɛrɛ tɔgɔ dɔn an ka Manden dugukolo kan Ali de sababuya la ko Ali de kun ye kira ka ko caman ye sabula don min na ni kira bɛ don Makan ni Makankaw ko kira ti don ni kiraya tɔgɔ ye k'a ka kiraya tɔgɔ bɔ a kan k'olu b'a dɔn Abudala den de ye o don kira ma Umaru wele ko Umaru kana kiraya tɔgɔ ni effacer dɛ kira ma Abubakar wele dɛ kira ma Usmani wele dɛ kira ye nin don ko Ali sabula kira ka danaya mɔgɔ tun ye Ali ye o don kira ye Ali de wele ko Ali ka a effacer kiraya yɔrɔ effacer ka bɔ yen Ali ko kira yɛrɛ tɔgɔ bonya kama k'ale tɛ se ka kira tɔgɔ effacer yɔrɔ wahabiyaw b'o ta ka Ali kɛlɛ n'o ye ko Ali y'i ba kira kan ko kira ye Ali ci ko Ali y'i ba kira ma Ali ci n tɛ silamɛ ye dɛ ne ye kamakaden de ye n bɛ tiɲɛ de fɔ aw ye aw tɛ min dɔn ne de sufiw bɛna fɔ a ye na yanni an sa kuma cɛ an bɛ dɔ kɔni fɔ n'an y'a fɔ aw tɛna se k'o wuli ka bɔ yen dɛ yɔrɔ aw se dɔ wɛrɛ la ka mɔgɔ faga n'i ye mɔgɔ faga mɔgɔw mago bɛ ka min mɛn n'a y'o faga e ma se k'o kunbɛn e ma se ka fiɲɛ minɛ i ye fu de faga aw t'a dɔn ko saya ye anw bolo saya e m'a mɛn ko saya ye mun ye i komi sa i m'a ye sa b'a folo da sa b'i sama ka bɔ a folo kɔnɔ k'a folo to wa saya yɛrɛ tɔgɔ dara la ko saya ka bɔ a folo kɔnɔ ka taa don folo wɛrɛ kɔnɔ quoi anw bolo n'an sara an bɛ bɔ nin farisogo in de la an bɛ don farisogo wɛrɛ la nka o ye don wɛrɛ kuma ye o kuma o b'a yira aw la anw tɛ saya filɛ fosi ye donc n bɛ segin ka na n ka kuma nɔfɛ ni kira y'a yira ko o don ko Ali ka effacer kiraya min n'a tɔgɔ b'a la ko k'o effacer parce que Makankaw ko kira ti don Makan ni kiraya tɔgɔ k'olu b'a dɔn Abudala den de ye o don kira ye Ali de wele ko Ali k'a jɔsi ka bɔ yen o ye kelen ye o y'a ye ko an b'a ye k'a fɔ ko kira ka danaya tun bɛ mɔgɔ min kan anw bolo o bɛ se ka kɛ Ali ye logiquement ko kira ka laseli dɔw la wahabiyaw yɛrɛ jɛnnen don n'a ye ko kira ka laseli dɔ la ko kira y'a fɔ ko ale de ye dɔnni ye ko Ali y'a a donda ye donc fɛn bɛɛ b'a yira n na k'a fɔ ko Ali tun ka surun kira la ka taa se hakɛ min na nka kira fatolen maa min bɛ bila kira place la o don y'a sɔrɔ Ali yɛrɛ tɛ yen aw bɛ nin faamu cogo di kira nɔrɔbila kira fatolen kira nɔrɔbila bɛ bila don min o y'a sɔrɔ Ali tɛ yen a fɔra Ali ɲɛna de Ali ko k'a jɛnna n'a ye balawu kana na wuli sinon kira fatolen Umaru ani Abubakar ninnu olu de ye kalifa labɛn kalifa bɛ labɛn don min silamɛ dɔ ka bɔ k'an sɔsɔ yan ni min bɛ bɔ k'an sɔsɔ i k'i ka numéro sɛbɛn an ka nin video sanfɛ an b'i ta an ka groupe kɔnɔ an b'a débat kɛ an bɛ tila ka na débat vocali bila Facebook sanfɛ radio so la diɲɛ bɛɛ b'a mɛn donc sisan mɔgɔ min bɛ sigi kalifa la kira fatolen o don y'a sɔrɔ Ali tɛ yen c'est qu'il y a un problème kira denmuso cɛ de ye Ali ye kira masuruna mɔgɔ o ye Ali ye mais kira yɛrɛ fatolen
mɔgɔ min bɛ kira place la o tigi bɛ sigi don min ale tun tɛ yen. Il y a un problème. Maintenant n'an bɔr'o la o don kira ko ko Ali k'a jɔsi an y'a dɔn ko kira danayamɔgɔ tun ye Ali ye. Abubakari n'o tun ye kira terikɛ o ka bila kira place la. Abubakari fatolen Umar bunu Katabu o donna silamɛya la ka sɔrɔ Ali ye silamɛ ye. Umaru Ali ma bila kira Abubakari fatolen Ali ma bila Abubakar place la dɛ. U ye Umaru bunu Katabu min nana don silamɛya la. Umaru bunu Katabu tubira Ali ɲɛna. Umaru bunu Katabu min tubira Ali ɲɛna ka bɔ kafiriya la ka don silamɛya la. U ye Umaru bunu Katabu u y'o bila Abubakar nɔ la. Maintenant Umaru bunu Katabu fana bɛna fato waati min u ye mun kɛ Umaru bunu Katabu bɛ fato waati min o y'a sɔrɔ kira muso Aisha comme o fa ye Abubakar ye o ni Aisha ni o ni Ali bɛ ka kɛlɛ o ni Ali ye kɛlɛ min kɛ mɔgɔ min fagar'o la a ka ca maa 3000 ye. Kira muso ani kira burankɛ Fatumata Baninjini ani Fatumata cɛ kira denmuso o cɛ Ali ye. Olu ye kɛlɛ min kɛ a ka ca maa 3000 u ye maa min faga. Bon Umaru fana fagalen yan'u kana Ali bila Umaru place la u nana Usmani fana sigi. Usmani min donna silamɛya la san 7 kira kɔfɛ san 7 Usmani min donna silamɛya la ka sɔrɔ kira ye ka sɔrɔ ani Ali bɛ ɲɔgɔn kalama ani Ali bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mais u ye nin bɛɛ kɛ Ali ma sigi fo kana Ali sigi kalifa laban o y'a sɔrɔ Usmani ani Umaru ani Abubakari ninnu olu de ye groupe kelen maaw ye ni kira fato don kira fatolen ni kalifa sigira ni Ali yɛrɛ tun tɛ yen. Minnu ye kira fatolen n'u ye kalifa sigi ka sɔrɔ Ali tɛ yen olu mɔgɔw de ye aw ka nin kuranɛ fara ɲɔgɔn kan n'o ye Usmana parce que Abubakar ni Umaru ka petini de ye Usmani ye. O Usmani kuranɛ min filɛ nin ye aw bolo kira fatolen kɔ san 11 ni kuranɛ farala ɲɔgɔn kan c'est à dire que ni kuranɛ dilanna quoi. Donc an nana ye k'a fɔ ni kuranɛ ko kuma nana n'o y'a sɔrɔ ko kuranɛ nin k'a kun sɛbɛnna kira yɛrɛ de ɲɛna ko kira yɛrɛ de kun y'a sɛbɛn a bɛɛ sɛbɛn k'a bɛɛ kun sɛbɛnna kira ɲɛna anw tun bɛ se ka da la ko kuma dɔw b'a kɔnɔ k'o ye kira kumakan ye nka anw y'a ye kuma dɔw b'a kɔnɔ a ka gɛlɛn ko maa b'i wele ko kira ka tila k'o kuma ninnu fɔ i komi jihadisiw bɛ ka baara kɛ ni haya minnu ye a ye t'u kɛlɛ f'u ka tuubi n'i taara maa kɛlɛ n'a ma sɔn ka tuubi i b'a faga est-ce que aw dalen don a la aw silamɛ ɲuman aw dara la ko aw ka kira ye nin fɔ wa aw dara la ko kira ye nin fɔ wa anw ma da la ko kira y'o fɔ i ka muso 4 furu i tɛ se ka tɛmɛ o kan nka n'o y'a sɔrɔ i ye muso minnu san i kun wari la jɔnmuso hali n'a y'a sɔrɔ i ye jɔnmuso 100 san i kun wari la i bɛ se ka muso ko k'o bɛɛ la o bɛɛ bɛ bɛn aw bɛ da la ko kira ye nin fɔ wa anw ti da la ko mɔgɔ min welela ko kira k'o ye nin fɔ k'an t'u ka kɛlɛ filɛ anw ko fɛn dɔw de bɛ kuranɛ kɔnɔ anw tɛ se ka sɔn ko kira yɛrɛ y'a fɔ aw bɛ sɔn ko kira y'a fɔ wa k'a ye t'u kɛlɛ f'u ka tuubi aw bɛ da la ko kira y'a fɔ wa o kumana ala ma se ka dɔnniya fosi di kira ma kira ka se ka na maaw dusukun salo k'u lasɔn k'u tuubi ka don diinɛ la kira ma se ka na fosi kɛ fo ka t'u kɛlɛ f'u ka tuubi aw bɛ da la ko kira y'a fɔ wa kami t'u ko kira de ma fɔ kami t'u ko k'an ma da la de ko ala kumakan don
o kɔrɔ k'an ma da la ko Mahamadu y'a fɔ pour que kɛlɛ ka ban aw minnu ye silamɛ ɲumanw ye n'aw minnu ye alimami ye n'aw sigilen don misiri kɔnɔ yana ka taa k'o ye o tɛ diinɛ burujali ye o ne ma da la ko kira ye nin fɔ est ce que diinɛ ma buruja dɛ e de bɛna yira anw na sisan ko kira y'a fɔ e de kan ka n'a yira anw na ko awɔ ko kira y'a fɔ c'est tout simple kɛlɛ bɛ min diinɛ burujali bɛ min yan ala y'a fɔ ne ma da la ni ala y'a fɔ jɔn de kan ka n'a yira ne la sisan ko ala y'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ nka an ye diinɛ ɲɛmɔgɔ joli joli don an ka siti kɔnɔ u tɛ se ka kuma dalilu u bɛ boli de professeur Gindo Yakubu Dugure denkɛ Cheikh Seydou Dugure an y'a don an ka groupe kɔnɔ a ko k'ale tɛ kuma an ka groupe kɔnɔ ko ni video ko n'an bɛ se ka taa jaabi video la k'an ka taa jaabi kɛnɛ kan n'o kɛra kamiti ko kuma ye k'an bɔra min k'an bɛ ka an danbeya ko ka taa Egypte ma ko lien jumɛn bɛ kamakaw ni mandenkaw ni égyptiens cɛ an ko minnu filɛ bi ko Egypte minnu ye dugukolo minɛ finmanw na olu de sigilen don bi jɛman ninnu arabu yɛrɛ olu nana kɔfɛ de sinon finmanw taara ka sɔrɔ hali arabuya yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ an y'a fɔ a ye n ko Egypte tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ kun ye ko Kemeti n ko Kemeti nalen minɛ Persiw ni minnu nana biw kan yɔrɔ aw b'a kalama ko Birahima fana taara Birahima yɛrɛ silamɛw ka Birahima Ismaili ba arabu ba bɔra muso min na a muso bɔra Kemeti de farafinw de fɛ yen i y'a ye sa wa maintenant Birahima tun bɛ na anw fɛ yen wagati min na Birahima tun bɛ na Kemeti wagati min o y'a sɔrɔ a tun tɛ wele ko Misira bon an ye nin bɛɛ fɔ n ko n'i y'an bɔraw lajɛ wangara minnu bɔra Kemeti kɔnɔ o wangaraw de nana sigi Soni ka Soba sigi ka Numbi sigi ka na Wagadu sigi ka na Kumbi Salew sigi ka na Empire de Ghana sigi ka na Manden sigi bi a kana kɛ Mali ye c'est simple à comprendre an bɔ yɔrɔ dɔn k'an bɔ yɔrɔ ɲini k'a dɔn a man gɛlɛn nka an ka bi kuma t'o kan k'a yira aw la k'a fɔ an ye karamɔgɔw de wele k'u kana an ka débat kɛ ka dɛsɛ an m'u sɔrɔ an ye karamɔgɔw wele su ka karamɔgɔw wele tile k'u kana anw yɛrɛ minnu bɛ bɔ ka wo ci anw ti kamiti anw ti ko caman kalama nka an ka karamɔgɔw bɛ yen an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yen u kana n'u an ka cɛkɔrɔbaw ka sigi u n'an ka minnu bɛ golofinya ɲɛdɔn u n'olu ka sigi u ka débat minɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama kɔnɔ an ka groupe bɛɛ kɔnɔ an y'a ɲini alimami bɛɛ fɛ an ma mɔgɔ kelen sɔrɔ min sera ka kariya ka na débat kɛ ni kamitiw ye na aw tɛ se ka na débat kɛ ni mɔgɔw ye fo ka taa aw sigi aw ka inbox aw ka misiriw kɔnɔ ka mɔgɔw dɔgɔya yɔrɔ dɔgɔyama kɔni da ye aw bɛ kuma minnu fɔ bon aw bɛ ka maa minnu dɔgɔya o yala n'a maaw fana bɔra k'u b'aw dɔgɔya aw bɛ sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ ka ala dɔgɔya jɔn ye ala di dɔgɔyama ma jɔn ye kuranɛ di dɔgɔyama ma ne aw silamɛw tɛ jɔn ye kuranɛ di dɔgɔyama ma aw yɛrɛ k'a lajɛ aw ka karamɔgɔw bɛ bɔ ka kuma minnu fɔ bi n'a ye kuma ninnu jateminɛ k'a lajɛ ni maa min bɔra ka karamɔgɔ ninnu jaabi k'i ye ala dɔgɔya o kuma karamɔgɔ ninnu bɛna sigi ka min fɔ o kan ka fɔ o kan ka to yen nka ni maa min bɔra k'i b'o karamɔgɔ jaabi k'i ye ala dɔgɔya donc k'o kɛ entre parenthèses bon n bɛna kuma video min kan bi o ye an ye video dɔ sɔrɔ dans la semaine a video dusukasi ka bon kosɛbɛ mais baasi t'a la comme jamana kɛra état islamique ye il y a plus de gouvernement donc gouvernement bɛ yen bi silamɛw ka gouvernement sigilen don an y'o faamu mais an b'a f'i ye Asimi Goyita an bɛ segin k'o f'i ye ɲɛna a da ka di wara bɛɛ la tankun ma ye Abdoulaye Diop ministre fɛn o fɛn bɛ yen a da ka di wara bɛɛ la tankun ma ye sabula aw ɲɛ b'a la Saudi a bɛ ka miliyari de bɔ pour que a bɛ se ka Mali kɛ état islamique ye n'est-ce pas aw b'a dɔn a bɛ ka kɛ kun min kama silamɛya ko tɛ o
parce que djihadisi be djihadisi chamamba de be dugukolo tu bolo ble donc u gena ka bo u ka dugu la dugu tu la ble donc comme dugu tu la 600 fo dugukolo do de ka soro djihadisi be se ka ti sigi dugukolo ba minga donc Saudi avec au projet de la be ka almamin baw ka milliard che ka di almamuma ka milliard che million che ka di blakoronuma almamin blakoronuma u ka bo ka fo ko ka laïcité sigi ko ka démocratie ka laïcité boy ko ka jamana ke état islamique jamana ke kunte état islamique islamia côté ala côté kira côté jadisi munu jenseno dien kono munu be Nigeria munu be Sierra Leone na munu be Saudi o munu be Tchétchénie na munu be Syrie la comme dugukolo tubolo carte d'identité tout la blé a be affiché le no donc fuka dugukolo bado soro ou bébé je ka tout sigi dugukolo ba mi ka fo ko e u ka dugukolo e o de nyini todo o e Assimi Goïta e ni ka gouvernement blale no ko barak glan ko duma o da to e bi ki sigi ga laje bi ou be boka benni ou be boka ma dugu be fo e re nu mo mi yere plenty doka e Assimi Goïta re be ika karamo ani ka ministre bloka bolika to ma o deli iko ma o bola ka ta chrétien o deli chukomina nga Assimi Goïta a fɔra anw ɲɛna denmisɛnna ko ni mɔgɔ min ye janfa kɛ k'i bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ janfa kɔnɔ k'i t'o hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc n bɛna karamɔgɔ bilakoronin dɔ bɔlen don ka taa sigi o ye kuma min fɔ ɔ kuma in n bɛn'o de décortiquer bi sisan an bɛna ye tumi fakoli belebeleba ye africain ka bibliothèque afrique kunnawoloden kelen min tora diɲɛ kɔnɔ o bɛ minɛ ka don kaso la ko y'a fɔ dɔrɔn ko dɔ ye ko dɔ kɛ a dusu tilara la parce que don o don a bɛnbaw bɛ ka nɛni karamɔgɔw fɛ a bɛnbaw bɛ ka nɛni alimamuw fɛ ni mɔgɔ dɔ fana bɔra ka ko dɔ kɛ a dusu vraiment a y'a ta a dusu fɛ mais a ye kuma min fɔ a y'a ta de sara n'o minɛna k'o don kaso la ka bilakoro hali basakasa ma bɔ alimami minnu fɛ fɔlɔ k'olu bila olu ka t'u sigi plateau sanfɛ ka faso ci kan fɔ ko démocratie ka taa ka bɔ yen laïcité ka bɔ yen ko jamana ka kɛ état islamique ye maliyɛnw aw ma dɔn ko sa kunkolo yɛlɛmana ka k'a k'u ye sa kunkolo kɛra a k'u ye donc an bɛna petini lamɛn an b'a décortiquer a ka di anw ye Mali ka kɛ sariya jamana ye a ka di anw ye sariya min bɛ kuranɛ kɔnɔ o ka labaara Mali la kira y'a fɔ cogo min o ka labaara Mali la o de y'an bɛɛ ka ɲinifɛn ye n'a sera ka kɛ o de ka d'an ye i y'a mɛn bamanankan in lamɛn dɛ n'a sera ka kɛ o de ka d'an ye wa ala ka o sariya labaarali o de ka di anw ye ka tɛmɛ sariya minnu filan kunna bi i y'a faamu tayib mais mun de la anw tɛ ka se k'a labaara i b'a kun dɔn wa ayi parce que se tɛ silamɛw ye o a ye nin mɛn wa ko ala ka sariya k'o de kan ka sigi Mali kɔnɔ bi ko munna ko Mali tɛ ka se k'o kɛ ko parce que ko se tɛ silamɛw ye ɔ ne nin fɔra sa silamɛw bɛ se ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la non tiɲɛ na se de t'an ye sinon nin kan ka kɛ mais ale bɛ k'a fɔ ko ka laïcité min bɔ yen ko ka silamɛya sariya sigi a ye kuma lamɛn han o kuma na o silamɛya mana n'a sɔrɔ dɔw bɛ dugu n ko silamɛya nana n'i y'a ye silamɛya sera ka sigi anw fɛ n ko laïcité in de y'o kɛ est-ce que laïcité ye nansaraw ka sariya ye wa ayi n'i ye Manden kurukafuga ta k'a lajɛ laïcité dan tɛ wa n ko laïcité de y'a to silamɛya sera ka sigi anw fɛ kuranɛ ma ci anw tɔgɔ la kuranɛ cira arabukan de la a bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ko n ye n ka kuranɛ in jigin arabukan na pour que arabuw b'a faamu farafin tɔgɔ ma fɔ a la o ɔ maintenant n'o kuranɛ nana anw fɛ yen n'i y'a ye o kuranɛ sera ka se sɔrɔ anw fɛ est ce que laïcité tɛ wa a y'aw ta kɛ silamɛw tɔw k'u ta kɛ a ye tɔw to yen k'u ta kɛ aw y'aw ta kɛ bɛɛ k'i ta kɛ o de m'a to silamɛya ye fanga sɔrɔ bi wa est ce que ni laïcité tun tɛ silamɛya bɛ se ka sigi an fɛ yen wa est ce que silamɛya de nana Manden tu tigɛ wa ayi ɔ silamɛya bɔra kɔfɛ ka na maa minnu sɔrɔ olu tun tɛ taabolo dɔw kan wa awɔ ɔ munna olu ye silamɛya to yen ka sigi laïcité
mɔgɔ bɛ na ko laïcité ye tubabu ta ye wa i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ tubabu ma wolo ka sɔrɔ u bɛ anw fɛ yen kama wa i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ e b'i ta kɛ nin fana b'a ta kɛ nin fana b'a ta kɛ aw b'aw ta kɛ nka an bɛɛ lajɛlen ka sariyaba kelen bato n'o ye e kana don ne gasi la ne kana don e gasi la e kana yɛlɛ ne sen kan ne kana yɛlɛ sen kan an ka maaya kow kan a bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ko ne y'aw da k'aw bɔ ɲɔgɔn na de k'aw bɔ ɲɔgɔn kuma c'est à dire que ɲaw da m'aw kɛ kelen ye quoi o ni ala ko k'a y'an da k'a m'an kɛ kelen ye o munna aw bɛ na ko ni mɔgɔ min ma sɔn aw ka silamɛ kuranɛ sariya ma k'o tigi kan ka dugu bila ou bien o kan ka faga k'o ye ala jugu ye k'a sɔrɔ ala yɛrɛ y'an da k'a fɔ k'ale y'an bɔ ɲɔgɔn na k'an bɔ ɲɔgɔn ko ma o bɛ kuranɛ kɔnɔ ye suratu udu wa suratu udu o b'o kɔnɔ ye ko ala yɛrɛ ko k'ale y'an da de ko k'an bɔ ɲɔgɔn ma an kana kɛ a y'an da a m'an kɛ kelen ye quoi a ye nin lamɛn ni se kɛra silamɛw ye diɲɛ don o don sariya in bɛ labara Mali kɔnɔ yan Mali kɔnɔ ala ka se kɛ silamɛw ye i y'a faamuya ni nin kuma fɔ dɔrɔn dɔ sigilen ja bɛ tigɛ oui i y'a ye ni nin kuma fɔ dɔrɔn i y'a ye o bɛ sin k'i lajɛ ni sira fila de oui bon dɔ bɛna fɔ sisan ko terroriste minnu bɛ kɔrɔn na k'a dɔ bɛ Gandi ka a bɛ Gandi ka plateau sanfɛ yan awɔ dɔ b'o fɔ parce que e ka kuma fɔta a n'olu ka kɛwalew bɛ ka bɛn e ka yeta tuma dɔw la a n'olu ka yetaw o bɛ ka bɛn oui a ye nin mɛn wa k'e ka fɔta a n'olu ka kɛta c'est à dire que olu bɛ ka min fɔ o ni jihadistes bɛ ka min kɛ o bɛ ka bɛn je vous avais dit que le Mali est devenu un état islamique gouvernementé Mandinga kana tɛgɛrɛ fɔ ninnu kun fu la sa ninnu ye jihadistes ka mɔgɔ bilalen de y'an kunna Assimi Goïta ye ses bandes Arakaï la vous est-ce que a bɛ ka nin faamu wa k'olu ka fɔta k'a ni minnu bɛ nord la ko hali n'olu ka fɔta n'olu ka kɛta bɛ ka bɛn il faut bien écouter est-ce que a bɛ kuma kɔrɔ dɔn a kana nin petini filɛ ko denmisɛnnin don dɛ nin ye silamɛw ka alimamiba de parce que silamɛya bɛ cogo min wagabiya bɛ cogo min wagabiya bɛ mɔgɔnin min bila ka na kuma dɛ o mɔgɔnin de bɛ na kuma ni wagabiya miliyari 100 da ye o tigi bɛ dilan de ce petit là est fabriqué pour dire ce genre de paroles a y'a lamɛn a kana fɔ ko denmisɛnnin kan don denmisɛnnin kan tɛ cɛkɔrɔba min dogo mɛ wagabiya min bɛ nin Mali wagabiya bɛɛ bɛ nin kɔfɛ Mali wagabiya bɛɛ kumakan nin filɛ nin ye tan écoutez le gars e ka yeta tuma dɔw la a n'olu ka yetaw o bɛ ka bɛn oui o de kama o b'a fɔ ko maa minnu filɛ kɔrɔn fɛ yan'a k'u kɛlɛ k'u ɲɛmɔgɔw bɛ Bamakɔ yan a t'o mɛn yan oui an b'o kuma mɛn a ka ca anw bɛ ban ala ka kuma fɔli ma ko parce que dɔ bɛ k'o fɔ wa o man kan tɛ ka kɛ anw bɛ cela veut dire que minnu bɛ k'an ka sɔrɔsiw faga minnu bɛ k'an ka donsow faga minnu bɛ k'an ka duguw ci olu n'olu ka baara bɛɛ kelen quelle est la différence où est l'état malien où est la sécurité Mali o kumana o Mali aw bɛ ka taa minnu kɛlɛ kungo kɔnɔ k'olu ye jihadistes ye o kumana o aw bɛ min voilà la vérité à la bouche d'un enfant qui parle au nom d'un état islamique aw bɛ taa jihadistes ɲini c'est pour ça on a fɔ ɲɛna ko Faransi de bɛ ka jihadistes bila ka an kɛlɛ an y'a fɔ a ye ko Faransi tɛ bi Faransi tɛ sini les vrais djihadistes les vrais terroristes ce sont des Maliens les Wahhabias du Mali vous avez entendu est-ce que nin kuma in maa b'a fɔ k'i bɛ taa colonie fili ka nin kuma faamu bilen wa a ye petini lamɛn petini yɛrɛ tɛ a ye cɛkɔrɔba san 90 lamɛn parce que nin ye cɛkɔrɔba san 90 dogolen de ye forokiya denmisɛnnin golo kɔfɛ nin ye kabako don quoi a ye cɛ nin lamɛn tuma dɔw la a n'olu oui i y'a ye ni nin kuma fɔ dɔrɔn i y'a ye o bɛ sin k'i lajɛ ni sira fila de oui bon dɔ bɛna fɔ sisan ko terroriste minnu bɛ kɔrɔn na k'a dɔ bɛ Gandi ka a bɛ Gandi ka plateau sanfɛ yan awɔ dɔ b'o fɔ parce que e ka kuma fɔta a n'olu ka kɛwalew bɛ ka bɛn e ka yeta tuma dɔw la a n'olu ka yetaw o bɛ ka bɛn oui o de kama o b'a fɔ ko maa minnu filɛ kɔrɔn fɛ yan'a k'u kɛlɛ k'u ɲɛmɔgɔw bɛ Bamakɔ yan a t'o mɛn yan oui an b'o kuma mɛn a ka ca
An bɛ ban Ala ka kuma fɔli ma ko parce que dɔ bɛ k'o fɔ wa? O man kan tɛ ka kɛ. An bɛ ban jihadu kuma fɔli ma parce que dɔ bɛ k'o fɔ wa? O man kan tɛ ka kɛ. An bɛ ban Ala ka sariya la kuma lakali ma parce que dɔ bɛ k'o fɔ wa? La. A y'a faamu wa? Mali silamɛw ni yɔrɔ la Haidara Mali silamɛ taabolo bɛɛ aw b'a dɔn k'a fɔ ko aw kɛlen don dɛgɛ susu kolonkalan de ye. Aw b'a dɔn ne ninnu ye jamana ta Haidara Ansaru Sufi Bilali min bɛ nafigiyalu nɔfɛ Mayu Suala Bayaya aw b'a dɔn ni jamana in taara wagabiyaw fɛ ko ka jamana kɛ silamɛ sariya ye. Fagali bɛ fɔlɔ maa fɔlɔ min na o y'aw ye. A da ka di wara bɛɛ la tanku ma ye. A ye nin mɛn wa? Est-ce que mɔgɔ bɛ taa djihadiste ɲini bilen ka tɛmɛ ninnu kan? C'est pour ça an y'a fɔ a ye. Les gouvernements là sont des envoyés de djihadistes. Parce que pourquoi? Mɔgɔ si tɛ se k'i sigi ka nin kuma mɛn ka jamana kɔnɔ k'i tɛ wuli k'o mɔgɔw interpeller k'o don kaso la. Non, il y a sur qui a djihadisme kélé. Parce que quand on parle de djihadisme là, mon djihadisme ou même mon de cas enseignement la mec à baraka nous. Non, il y a sur ebefeka cigarette trafiquant cigarette ebeka cigarette ferré d'abla chez Aïga du Gougono. Cigarette be gla isini mingone be isini de fermé. Mais ebe isini daele le tout. Dogodo isini me ka cigarette gla e kono meta cigarette mina sugula. Mais ebe izini yorodon, était izini fermé, était izini datougou. Est-ce que any cigarette glana bejogo tekele moi? Il n'a bejogo ekele. L'État malien, gouvernement, la transition entend tout ça. Transition klobeni kumaula. Ko alino ya soro. Ko luka fota. Kani jadisi munume nor la mafala. Surasi faga ni donso faga ni duguchila ani kanga sumo njeni ko ali no luka fota ka no luka keta be ka be ko ali no luka fota be ka be ko lu tena o luka o alaka o kuma foli dabla o ba yira ka fo ko imana ye o luka fota ani jadi su ka keta be ka be o koroba yira ko jadi su be ka minge ko ala de o fo ko ko ke. Parce que djihadistes ou beka minke, anon lou beka min fo c'est pareil. Aou beta djihadistes ou mini mimble. Aya fodro ka ou beka ta djihadistes mounou yere djihadistes ni mounou même mal nord la cigarette ferré là mounou be avec tout le défend. Sinon vous entraînez pas de chasser les djihadistes. C'est pour cela anyado ka ou ye nazara ou gay au gouvernement la transition Aoué Nazarou gain pour que Naye Nazarou gain le Mali ne sera plus en sécurité. Okumana État islamique bien attaqué Kasakoui. Le moment que tu vas vous faire, est-ce que moi tu me son attaqué sur le plateau sans faire une fois? N'a qui tu viens nous faire qu'à Amassadi ou toi, français Amassadou nous fait toi, porte plein d'où même don ou même nekadatou ou qu'on te sait qu'à nous faire qu'à Nazarou toi en faire. Maintenant, comme Nazarou nous tara, maintenant ils ont le droit de dire tout ce qu'ils veulent. Ils veulent que Mali devienne un État islamique. Vous qui dites à bas la France là, est-ce que Francis Sago de Mali a un État islamique? Oui, Francis Sago. Et pour quel intérêt? Francis, Occidentaux, vous nous mettez un milliard de bois. Tellement que vous sera djihadisme keleng. Ka djihadisme keleng. Au lieu de mettre Mali qui est État islamique, il ne fait pas. Voilà. Donc, on be ban ala ka kuma foli ma ko parce que dobe ko fo O man kan tɛ ka kɛ. on be ban jihadu kuma foli ma parce que dobe ko fo O man kan tɛ ka kɛ. on be ban ala ka sharia la kuma la kalima parce que dobe ko fo la sharia yi voilà. A sigile flene plateau mis en fait. Ni plateau ganji malien ming me arasa no fait. Nani arasa farala ka sababu yake M5 go kele. Atoura Mamoudou Dugo no fait. Quand il a commencé à suivre les religieux, ou Wardama, ka plateau glanga dama,
a sigilen filɛ o plateau de sanfɛ bi plateau min n'i sigira sanfɛ ka kuma maliyɛn bɛɛ b'i ka kuma mɛn a sigilen filɛ o plateau de sanfɛ k'olu bɛ fɛ Mali ka kɛ État islamique de ye ko kiri ka tigɛ ni kuranɛ ye maliyɛn aw b'a dɔn ko n'a fɔra ka kiri tigɛ ni kuranɛ k'u kan bɛ min ma yɔrɔ aw bɛ u delila ka nin k'an na 2012 a hakili t'a la 2012 u ye mɔgɔw senw n'u bolow tigɛ a ye dɔ bɔ suɲɛli la wa u y'an ka musow minɛ k'u don dingɛ jukɔrɔ k'u bon k'u kunkolo ɲɛnama ci ka muso don dingɛ kɔnɔ k'a kun ci a den n'a cɛw jɔlen na k'a bon k'a faga maliyɛnw nous sommes en 21e siècle ninnu bɛ ka ko ka kiri tigɛ ni kuranɛ min a tɛ kɛ hali Algérie anw minnu ka karamɔgɔw bɛ taa kalan Algérie ni Maroc a tɛ kɛ Maroc a tɛ kɛ Algérie farafin jamana tɛ yen ko kiri bɛ tigɛ ni kuranɛ ye jamana min kɔnɔ sabula a ɲangata n'a a mantɔɲɔ n'a jolibɔ n'a tiɲɛni barika ka bɔ a bɛ jamana ci a bɛ jamana lasegin kɔ de vous croyez que u bɛna fɔ a ye ko n'o kɛra ko suɲɛli bɛ dabila vous croyez que u bɛna fɔ a ɲɛna ko n'o kɛra ko jamana bɛ tile tout ça c'est faux tout ça c'est faux ka mɔgɔw kiri tigɛ ni kuranɛ a ma se ka hali makan tile kuma tɛ anw ma n'a tun bɛ makan tile munna anglais sera ka makan minɛ ka makan coloniser anw yɛrɛ colonisera cogo min makan yɛrɛ colonisera ten n'o y'a sɔrɔ ko ka kiri tigɛ ni kuranɛ k'a tun bɛ jamana sigi ba kelen kan ka jamana kɛ mɔgɔ tilennenw ye est ce que arabuw tun bɛ kɛ tiɲɛnikɛla ye bi arabu ɲɔgɔn tiɲɛnikɛla tɛ diɲɛ bɛɛ est ce que arabuw tun bɛ kɛ nin wa arabu tun tɛ kɛ nin parce que minnu yɛrɛ bɛna kiri tigɛ ni kuranɛ ye olu yɛrɛ tɛ maa tilennenw ye o tɛ maa jɛlenw ye alimami bɛ kɔnɔ da npogotiginin na misiri kɔnɔ n'a fɔra ko kana sariya kiri kuranɛ kiri tigɛ maa dɔ kan alimami min n'a ka jogojugu ka jugu ni wulu jogo ye n'a fɔra ko kana kiri tigɛ maa dɔ kan kiri bɛ tigɛ jɔn kan fantanw se tɛ minnu ye kiri bɛna tigɛ olu de kan se bɛ maa o maa ye u b'o tigi ta datugu k'o tigi ta sutura k'o bila ye k'o ta ye ala lajarabi ye fantanw se tɛ maa minnu ye siyɔrɔ tɛ maa minnu bolo fosi tɛ minnu ye u bɛna olu de minɛ k'olu dɔnɔ quoi parce que dɔnɔlikɛlaw de don aw ni daba ma cɛ ka wolomuso minɛ k'a don dingɛ kɔnɔ k'a kunkolo dɔrɔn labɔ ka gabakuru kɛ k'a kunkolo bon fo k'a kun ci komi i ye zɛrɛn ci cogo min na ka mɔgɔ minɛ k'a bolo kɛnɛ tigɛ ka bɔ a la k'a ye suɲɛli kɛ ni Mali tɛ Afrique jamana fosi tɛ yen hali Nigeria tɛ k'i tila hali Nigeria tɛ k'a bolo kɔrɔta bi ko k'ale ka jamana ka kɛ État islamique ye ko kiri ka tigɛ ni kuranɛ hali Nigeria tɛ k'o kɛ bi quoi mais Mali de bɛ k'a kɛ se tɛ Mali min ye dumuni tɛ Mali min kɔnɔ ji t'a kɔnɔ siyɔrɔ t'a kɔnɔ balo t'a kɔnɔ fosi fura tɛ yen olu de bɛ ka bolo kɔrɔta bi ko o jamana kɛ État islamique ye maafa jamana mantɔɲɔ jamana ka mɔgɔw senw tigɛ k'u bolo tigɛ ka mɔgɔw faga ka di diinɛ ɲɛmɔgɔw ye cogo min k'u sigi ka maaw fa i ko sɛ ni ba ka t'u sigi ka maa fatɔ lajɛ baarakɛbalu minnu depuis wololu baw fɛ u ma deli ka baara kɛ olu ka t'u sigi ka baarakɛlaw fagatɔ ka baarakɛlaw tɛgɛ tigɛtɔ lajɛ ka b'u la Mandela c'est trop grave aw minnu bɛ Europe yan he aw ta kɛra mɔnɛ dan ye dɛ ka wolo sɛgɛn na ka mɔ sɛgɛn na ka n'i yɛrɛ sɔrɔ kodɔn jamana kɔnɔ aw bɛ tila ka fara kodɔnbaliw kan tugun ka jamana minɛ k'a jigin kodɔn dingɛ kɔnɔ aw minnu bɛ Europe la aw minnu bɛ États-Unis aw minnu bɛ Faransi aw de kan ka fara an kan an k'an balimaw hakili sɔmi na kunu ko nin ko min filɛ n'u bɛ ka sama nɔfɛ ko ɲuman tɛ nka aw yɛrɛ bɛ k'aw k'a kaɲi aw b'a dɔn n'i y'a ye bi k'aw minnu bɛ Faransiw la yan aw minnu bɛ États-Unis aw bɛ k'a fɔ ko ka Mali kɛ État islamique ye aw b'a dɔn n'o y'a sɔrɔ ko yan kun ye État chrétien de ye silamɛya kun tɛ kɛ yan ni États-Unis tun ye État chrétien de ye silamɛya tun tɛ kɛ yen ni Angleterre kun ye État chrétien de ye silamɛya tun tɛ kɛ yen mun y'a to silamɛya bɛ kɛ Faransi yan misiri min bɛ Faransi yan o misiriw cɛ ka ɲi ni Mali misiri ye misiri min bɛ États-Unis o misiriw cɛ ka ɲi ni Mali misiriw ye mun de la parce que laïcité i t'a kɛ i kana se dɔ in ma dɔ in fana k'a ta kɛ maaya bɛ kɛ ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka maaya kɛ an bɛɛ ka sariyaba kelen bato e n'a fɔra aw nana sigi mɔgɔ minnu ka dugukolo kan
olu ka muso d'aw ma ka dumuni d'aw ma ka fɛn bɛɛ di aw ma bi aw ka n'u jɔ ko aw ka kiri ka tigɛ na aw ka kuranɛ ye o dugukolo kan ko bien rien o ka se ka kɛ gouvernement dɔ tile la o ma kɛ politiciens tile la o ma kɛ président wɛrɛw tile la fo o kana kɛ Mali yɛrɛ kalifalen don maa mun na n'a fɔ olu ma ko militaires o kana kɛ militaires tile la an b'a fɔ ko militaires olu bilalen don état islamique de fɛ ka na an ka mande minɛ ka di silamɛya ma a ye petit lamɛn subhanallah ala ka sariya boli gani mina kuma dɔ fi maa bɛ yen n'a bɛ hakili la ko sariya minnu de filan kunna ko nin de ka fisa ni ala ta ye n'o jiginni kunna dɔrɔn i ka firiyara an bɛ ka baara kɛ ni kiri an bɛ ka baara kɛ ni kiri min n'a bɛ hakili la ko nin de ka ɲi ka tɛmɛ ala ta kan n ko i ka firiyara ɔ i ye nin mɛn wa nin kɔrɔ ye sisan a ye maliyɛn bɛɛ kɛ kafiri ye maliyɛn bɛɛ kafiri parce que kiri tɛ ka kɛ ni ala ta ye arabu ko ala ta mɔgɔ dɔ de nana Mahamadu yɛrɛ mana fɔ anw ye dɛ mɔgɔ dɔ de nana ko Mahamadu y'a fɔ ko ala y'a fɔ mɔgɔ dɔw de nana ko Mahamadu y'a fɔ ko ala y'a fɔ ɔ ko sisan ko kiri mun bɛ ka tigɛ an fɛ yen ko ni mɔgɔ min ko nin kiri in de ka fisa ni ala ta ye cela veut dire que ni mɔgɔ min ma sɔn kiri ka tigɛ Mali ka kɛ état islamique ye ko mɔgɔ bɛɛ kafiri aw gouvernement mɔgɔ aw kafiriw ORTM muso ngalontigɛlaniw aw kafiri radio so nanfigiw minnu tɛ balo dɔwɛrɛ la fura feerelaw ka publicité kɔ aw kafiri journalistes aw kafiri ngalontigɛlaw fugariw maliyɛn bɛɛ kafiri docteurw kafiri commerçants kafiri bɛɛ kafiri ko ni maa min ma sɔn ko a ka sɔn ko Mali ko kiri ka tigɛ ni kuranɛ ye k'aw bɛɛ kafiri k'aw bɛɛ ni fagali de ka kan sabula n'a fɔra k'aw bɛɛ kafiri o kɔrɔ k'aw ni fagali de ka kan fo n'aw kɛra silamɛw ye voilà pourquoi an y'a fɔ ye ko ces gens-là veulent pas la paix de l'Afrique ils veulent seulement chasser les occidentaux pour que l'État le Mali, l'Afrique puisse tomber à la main de l'État islamique. Kamakao. Awe ka sran banye ka sura gere mabo. Ni bani ndumi dumini nge dongo do agere de bebo attention. Esrana ba gere ndanye. Agere ma be ni jole soroya. Écoutez le petit. Ani ala tayi kafiriyara. Na me mun de la on tiga se ka sharia in labara parce que jamana mara t'anw bolo kelen filanan ye mun ye jamana bi yɔrɔ mun na bi ani jamana bi danga mun kan bi constitution minnu bi n'u sigilen bɛ k'u ka jamana mara n'a ye jɔnnu ka constitution do nanzaraw ta dɔ tubabu ta de tɛ yan oui tubabu ta hali maliyɛnw a ye ninnu ka tubabu gɛnkun ye wa a y'a faamuya sisan ko nanzaraw ka taa ka bɔ an fɛ yen dɔwɛrɛ tɛ ne nin kun tɛ a y'a faamu wa ganji maliyɛn ninnu nanfigi fɛn o fɛn bɛ t'u sigi faransi bɛ ta vous voyez pourquoi ils veulent chasser les nanzara là parce que u b'a dɔn ni nanzaraw bɛ Mali la u tɛ se ka ninnu kɛ u tɛ se ka jamana kɛ état islamique ye maintenant ko constitution min b'an fɛ ko nanzaraw ta don nanzaraw ta ye jumɛn o kuma na silamɛya nana sɔrɔ nanzaraw b'an fɛ yan wa ayi n ko nanzaraw na silamɛya sɔrɔ anw fɛ yan yanni nanzaraw ka na anw fɛ yan silamɛya de donna anw fɛ yan ka san 700 kɛ a bɛ k'anw mara a bɛ k'an minɛ ka taa an feere ko ba ni tigɛ ni sɛ ni ba nanzaraw nana sɔrɔ silamɛw de bɛ wolo ka yan nanzaraw nana sɔrɔ Samori Turo ni Babembaw de bɛ wolo ka yan u b'a fɔ ko an b'a fɔ ko nanzaraw ko an bɛnbaw ka sira ko mun na nanzaraw sera ka n'an mara k'an ka kɔntɔrɔ ni sanɛw to an bolo yan ayi nanzaraw nana sɔrɔ k'a sɔrɔ anw bɛnba sira ye mara to silamɛya bolo nanzaraw nana silamɛw de sɔrɔ wolo ka anw fɛ Manden a ye nin mɛn yan ɔ ko ni maa min ma sɔn fiyewu
ko kiri ka tigɛ ni kuranɛ k'e ye kafiri de bon n'i ye nin fɔ silamɛ ye dɔrɔn i b'a déstabiliser a kunkolo la psychologie dɔ de don k'a kɛ aw la quoi ne nin fɔra silamɛ ye dɔrɔn a fari bɛ faga ni kiri tɛ ka tigɛ ni kuranɛ o kɔrɔ ko ne tɛ silamɛ ɲuman ye vous voyez jɔn de kan ka wuli ka nin kɛlɛ kɛ kamakaw tɛ dɛ somɔw man ka wuli ka nin kɛlɛ kɛ dɛ donsow man ka wuli hali ka nin kɛlɛ kɛ fɔlɔ jɔn kan ka wuli ka nin kɛlɛ kɛ aw silamɛ taabolo minnu b'a dɔn ko ninnu min bɛ ninnu bolo ka na aw b'a dɔn ko u nakun ye aw de ko ye u nakun tɛ donsow ko ye u nakun tɛ somɔw ko ye aw b'a dɔn ka jamana kɛ état islamique ye wahabiyaw fɛ aw b'a dɔn aw siyaw aw ansaru aw sɛginɛ kalandenw aw tɔrikamɔgɔw aw bɛɛ lajɛlen bi jamana nin de bila minɛ ou bien u b'aw emmerder k'aw kelen kelen faga k'aw ban de aw b'a dɔn fo ka taa dugukolo meleke n'i y'a ye wahabiya b'i muɲu aw kɔrɔ o y'a ye fɔlɔ de se de tɛ wahabiya ye a b'a kalama tubabu ta de tɛ yan oui tubabu ta hali maliyɛnw ma nin sigi oui non a bɛɛ faransi ta de siga yɛrɛ t'o la k'a ta ka bɔ faransi dɔrɔn ka na bila yan toyi est-ce que laïcité ni démocratie ye faransi ta ye wa i m'a ye u bɛ farafinw nafili cogo min ko min b'an fɛ k'o ye faransi ta ye aw sigilen filɛ nin ye plateau min sanfɛ micro min filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ aw dangadenw aw ka nin micro silamɛya ma nin kelen dilan nansaraw de ye nin bɛɛ dilan hali ni américains y'a dilan américains dɔgɔninw tɛ français ye wa aw bɛ ka kuma micro min na caméra min bɛ k'aw téléviser nin caméra in bɛɛ ye nansaraw ka fɛn dilannen silamɛya ka fɛn dilannen kelen tɛ aw sigilen filɛ plateau min sanfɛ silamɛya ka fɛn dilannen kelen t'a la aw bɛ ka wari min dun silamɛya m'a dilan hali kosa in na nansara ko n'a ka d'an ye k'an k'an ka wari bu an yɛrɛ ye munna an y'an ban k'an ka wari bu hali bi an balalen don nansara kelenw na i m'a ye état islamique bɛ na ko loi minnu b'an fɛ k'o ye nansaraw ka loi de ye komi u ye nansaraw fɔ k'olu mangoya diɲɛ bɛɛ ye sa ka nkalon bɛɛ tigɛ ka da nansara ninnu na maintenant pour que u ka se ka na an mara sisan u b'a fɔ ko loi minnu b'an fɛ k'o ye nansaraw ka loi ye ko k'o loi wuli ka bɔ yen maintenant ko ka loi jumɛn sigi silamɛya loi arabuya loi a ye nansaraw gɛnkun faamu silamɛya fɛ sisan wa est-ce que vous avez compris ninnu ka don o don wobaciw ka pages sanfɛ ganji maliyɛn ninnu ni bubu mabel ninnu ni a don ta bɔ ta baarakɛbali fugariden dama dama faralen ɲɔgɔn kan i y'u ka woci kun ye wa i y'u ka nansara gɛnkun ye wa ka nansaraw gɛn o kuma na k'an ka jamana di arabuw ma parce que u ka alimamuw bɛ taa arabuw ka miliyari de cɛ comme quand on bɛna jamana di arabuya ma ko silamɛya a ye nin mɛn c'est grave a ye petit lamɛn tubabu ta de tɛ yan oui tubabu ta hali maliyɛnw ma nin sigi oui non a bɛɛ faransi ta de siga yɛrɛ t'o la k'a ta ka bɔ faransi dɔrɔn ka na bila yan toyi ninnu ka jamana ani mali jamana a fila la jɔn de ye silamɛ jamana ye mali i b'o fɔ i da cɛmancɛ yɛrɛ la mali ye silamɛ jamana ye ka tɛmɛ faransi kan oui bon n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko an kun y'an ka diinɛ faamu fɛn dɔ bɛ ɲa olu fɛ o tɛ ɲa yan an tun kan ka ninnu ka constitution t'u bolo mali yɛrɛ b'a ta sigi cogoya mali bɛ ɲɛnɛmaya kɛ cogoya mun na k'a ta sigi ten tubabu fɛ yen ni fa kɔrɔbayara ni ba kɔrɔbayara tubabu ba mara yɔrɔ bɛ yen cɛkɔrɔba mara yɔrɔ bɛ yen i masa silamɛya b'a ɲini tumana min na i k'i mako don i masa la o waati de la tubabu b'i mako o b'u mako bɔ o masaw la a ye nin mɛn wa farafinw anw de bɛ Europe yan o de y'a to ne ko farafin minnu bɛ Europe yan n'i y'a ye n'aw musow b'aw gɛn k'aw bila kɛnɛ ma aw denw b'aw bugɔ yan dɔwɛrɛ tɛ aw ma sɔn ka tiɲɛ de fɔ quoi Dani masa ko hali n'o y'a sɔrɔ i jugu bɛ tiɲɛ kan i ka tiɲɛ fɔ aw minnu bɛ Faransi yan aw farafin minnu bɛ Faransi yan aw bɛ ninnu dɛmɛ aw b'a dɔn ko tiɲɛ bɛ nansaraw bolo ka tɛmɛ ninnu kan ka da mun kan n'o y'a sɔrɔ ko nansaraw ko dangadenw de don munna makan yɛrɛ kalifalen don nansaraw la o kuma dɔwden bɛ taa kalifa dangaden la wa a filɛ nin ye ka tubabuw ka maison de retraite min fɔ nin ye tan maison de retraite parce que tubabuw bɛ baara kɛ de 24 heures sur 24 heures temps t'u bolo kuma bɛɛ ɔ maison de retraite jɔkun ye mun ye mɔgɔw de talen don ka bila maison de retraite la yen o mɔgɔw yɛrɛ sara ka ca ni baarakɛlaw sara ye parce que k'i occuper mɔgɔkɔrɔba la a wari ka ca trop tubabu ba bɛ taa bila maison de retraite la n'a ka di musokɔrɔba yɛrɛ ye
o kausa musokoroba ka to akasokono debita bararo la depuis sokoma abena fo choufe ou bien dondo la ere de ere te barake o jamana kona ta barake secteur wera odila donc yani bakato koloko la yoro de be babe bla yoro mi babe maraye ko mi masake muso ou bien masake ere mukokoroba munu be maison de retraite la a mukokoroba la don joko kain kateme no asru buka so parce que nous buka so yere de be dumuni glaw yere ou yere de be tout ko yere nous be maison de retraite nuna muko de tale do ku balo ku dumuni ka febe fe kadouye alu tu yere ko muko de bu ko quoi la fia dan o de ato ibina e an ka de kunu farafun ma de mais bi farafun ani bi arabu to ba aw ni do de yache parce que to ye bara de ke ka bara ke fo ka se ka société do créer société mumbu hakli to u bawla u bolu sara u yere ta barake asiglefle mo la gauche la ko to ko bambara robe to bolo ko abe fe ka fosa ko le dangadew oni tubabu ye dangadew muna on ne sirile no tubabu la 100 keme kono 100 bajole on ne sirile no tubabu la anga moblu tubabu anga bolifen tubabu anga fura tubabu anga fembe tubabu ali bana ya amne sam boli kata tubabu jamana du kono fe be boli kati da Tunisie tubabu kede ba docteur Sobe kono e ku furage e ndaranda Tunisie ndaranda Morocco olu islamé jamana munundo u keleno ka nanzara docteur Baude ta olu de be ma furaka kono. Vous voyez ko nanzara nu ko bamara yoro bolu ko wati mina ki kangi hakili tu ibala nanzara munu babe maison de retraite la u be tabo baw ye u bu baw ka condition sara donc mogo mi sera ka mogo soro ale ka bara kya kama ka mogo soro mogo ki hakili to ale bala atiki abo tiki sara ay ko military dembla den garde yoro la o ko kiti den fewa oh no asoro ko danga de uno muna jie bebi arabu wo an farafin an be sirle no ara o nanzaro la o kuma na an do de o mesri danga de uno wa islamia de kam mogo to tien to fle islamia de beta jamana u to tien kata dugu to tien kata umbemba u to tien ko ferona halakira ni u yininga ko ferona jume halakira u to qur'ana ere to ferona to kodo ferona min dun temena kacha ferona bakeme akacha ferona keme nani Ali ibu fo ida chamanchere la Mali islamé jamana kat me francika oui bon na ya soro ka fo ko an yanga dine famu pendo be nyawlu fe o te nyaya antunga nganunga conscience on a dine munyani Auma anga dine famu san kebe kononton dine ba on fait farafin jamana beka ou sa Mali. Il y a pas un pays en Afrique que Mali est mieux que eux. Athée. Oh, Francis Moufleni, olu nou ka danga de abe Afrique jamana be ba be commandé. Maintenant, je veux savoir barika kana ke do de la ka danga de mara ou bien danga de be do de mara de. Atito sigo analyse ke. Sa on sa tubabu be milliards joli cheka di Afrique jamana uma. Danga de me milliards joli cheka dama. Kele bina Mali kaya. Jihadisu nakube Mali mne 2012. Muna amata arabu wele ko luka na andeme. Muna intara on nazara de wele olu na jihadisu kele. Pourquoi? Muna silame jamano mana ondeme nango dine. Muna silame jamano mana ondeme kambo jihadisu bulu. Silame jamano tese kana parce que silame jamano de jihadisu blakana. Donc maintenant une vidéo blanc nous me fait ka petininga ni vocal décortiqué ganji malien vous voyez on ko wochi ko ba la France en ba kundo on ne ba kundo mais façon la de ma on ame parce que façon akilla ka ba la France parce que ko France devait ka Mali tonjon amena France ou gain o kumana am Mali bena seki farafia kono on de kumba do ka o me fait ka nazara gain pour que Mali ka ke état islamique di.
Silamɛ wɛrɛ silamɛ jamana tɛ min bɛ fosi dilan Saudi ni fɛn ninnu filɛ Chinois ni Américains de y'a jɔ Arabu yɛrɛ tɛ se k'ali biriki 7 sigi ɲɔgɔn sanfɛ Dubai ninnu filɛ nin Américains ni Chinois de y'a jɔ aw bɛna Mali bɔ civilisation kɔnɔ ka Mali lajigi moyen âge la quoi kana Mali lajigi 7e âge diɲɛ bɛɛ bi jamana fosi t'i kun kɔrɔta ka a ye na kiri tigɛ anw kan ni kuranɛ ni Mali tɛ a jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ bi Ali Algérie Maroc Tunisie olu tɛ sɔn a ma fiyefiyewu nka diyagoya don n'an ka gouvernement taara sɔrɔ arabu ka wari minɛ an ka alimamu taara arabu ka wari minɛ vous êtes obligé ka arabu ka baara kɛ an bɛ bita in bila yan la yani no hali ni tɛ silamɛ mɔgɔ bɛ min f'i ma non u b'a fɔ k'e dangaden hali fɛ i jɛɲɔgɔn a bɛ gɛlɛya u b'a f'i ma k'i ye dangaden oui i y'a faamuya donc anw bɛ sariya min kɔnɔ bi anw bɛ ka kiiri ne b'a fɔ ni da cɛmancɛ anw bɛ ka kiiri ni sariya ye a tɛ ka bɛn aw ma nka se wɛrɛ de t'an ye kira fana y'o fɔ dɛ kira ko sallallahu alaihi wasallam man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi ni maa min ye kojugu dɔ ye aw ni maa min ye kojugu dɔ ye k'i ka yɛlɛma i bolo la ni bolo ma se i ka kuma ni kuma ma ɲa k'i k'a kun i dusukun na o kuma in kɔrɔ b'a yira ko minnu filɛ ka kɛ bi n'anw se t'a la an b'a yira ala la e ta in de ka d'an ye nka n'an dɛsɛra k'o baara ninnu bɛ ka mun kɛ o man d'an ye an b'o kun an dusukun na e ta in kanu de b'an dusukun na est-ce que i y'a faamuya o de bɛ wajibiya oh voilà donc meni bla aw yɛrɛ kuma bɛ mɛn cela veut dire que Mali se ka jɔ bilen parce que tant que ni Mali ma kɛ silamɛ jamana ye ninnu tɛ Mali ɲalen fɛ bilen jihadistes b'an faga don o don u bɛ jɛn n'a ye o y'u ka laɲini de ye parce que u ka dusukunna kɛlɛ ye mun ye Mali kana minɛ ka kɛ état islamique ye tant que olu kɔni bɛ yen ni Mali ma kɛ état islamique ye jihadistes k'an faga bɔnmu ka don mɔgɔw la mɔgɔw k'u sigiyɔrɔw bila ka jamana kɔnɔdenw terroriser ka mɔgɔw kɛlɛ olu kɔni hali n'olu yɛrɛ tɛ taa kɛ nka olu ka ŋaniya de y'o ye wa hali n'a fɔra ko fɛn min bɛ Mali dɛmɛ k'a bɔ bolola bi u t'o fɛ tant que ni sariya in bɛ yen olu kɔni tɛ Mali ko yɛrɛ la olu bɛ min na tant que ni sariya ma kɛ Mali kɔnɔ ka kuranɛ kɛ ka kiiri tigɛ olu kɔni tɛ état olu yɛrɛ tɛ Mali ko la bilen olu kɔni bɛ Mali kɔnɔ ni maliyɛnw ye min kɛ n'o ɲɛna olu b'o la ye ni min kɛra u b'o tɔ nɔɔni quoi ni fanga min nana u bɛ fanga ka baara tiɲɛ i bolo tant que e ma sɔn ka kiiri tigɛ ni kuranɛ ye u bɛ ka baara tiɲɛ i bolo u bɛ laburuja u bɛ jama wuli ka bila e la u bɛ problème caya fan bɛɛ o tuma na u bɛ dugu emmerder n'a ma k'olu ta ye i komi fiyentɔw ka taga kɔ la don e tɛ don kɔ la ne yɛrɛ tɛ don kɔ la o tuma u bɛna jamana ko de Assimi Goïta t'as bien entendu donc Kamakaw ka bɔ k'a fɔ a ɲɛna Kamitiw ma bɔ k'a fɔ ko an bɛ silamɛya contre la an y'a yira k'a fɔ de silamɛya sariya minnu b'a kɔnɔ an ko an ka jamana sariyaw tɛ farafin jamana si ma sɔn a ma munna anw bɛna sɔn a ka kɛ an fɛ yen mun quoi aw ye ka Afganistan lajɛ bi Afganistan mɔgɔw bɛ ka t'u wolodenw de feere Afganw bɛ ka t'u wolodenw de feere pour que o ka se ka balo parce que silamɛya tɛ fosi dilan cogo dɔn ce sont pas des fabricants créateurs tɛ olu kɔni bɛna sigi ni kuranɛ y'aw ka dugukolo sanfɛ ko ka kiiri tigɛ ni kuranɛ o kuma ni arabu ye dɔɔni mun d'u ma aw bɛ balo de la u tɛ fosi dɔn u tɛ fosi dilan cogo dɔn kalan t'u la u tɛ docteur ye u tɛ fosi dɔn donc olu de bɛ fɛ ka na jamana ta talibanw sigilen filɛ Afganistan bi u bɛ mɔgɔ faga dɔrɔn la ye mɔgɔw bɛ ka t'u woloden ka t'i woloden feere miliyɔn 1 miliyɔn 2 pour que ka don balo la ka den tɔw balo n'a ye o de bɛ ka kɛ bi o de kun dalen no Mali kan mais comme an fana degelen nɔ la mais an b'a fɔ kuma o kuma an bɛna fɛn o fɛn fɔ a ye ça rentre pas aw mago t'a la vous ne s'en fout vous s'en fout fo n'a sera waati min a bɛ sɔrɔ ka na bɔ a kalama silamɛya ye maliyɛnw kɛ komi misiw bɛ ka bin ɲimi ka taa suruku b'u ɲɛfɛ misigɛnna b'a f'u ye cogo o cogo k'a kana taa yan fɛ suruku bɛ yen ayi tant que bin nugulen don aw bɛ bin ɲimi sa fo ka taa aw yɛrɛ ci suruku tɛgɛ ye donc ka b'o la n bɛna alimami dɔ jaabi FBI video a diyana wa basi t'a la aw b'a tigɛ ka tugu sinon nafa t'a la bilen pages signalelen don
Oh, al page Canada signalé li made. Al ma kele ne banga page 120, je crois que amanga chifo kabla. Kaira lo kafo, kwani alimamu wele, ukana anga debake, uya ira kute na anga debake. Yoro aya kuma ere me mai watra ere da. Aya me mai watra da. Oh, esikle nu ika kira place la. Mado be kafo ke ka kira e kuma mi fo ko to luka chien. Ede kanga wuli ka so mauma no asoro isigi mi ka kira place la ka to mo waju kula fam ede kanga oke ngani ya e maso ko kedu ibina e ka fo ke ba do ki ka dalu de mangiri ka taka amau kama ka ta deba kenui ka se ka dalu jola ni silama tu mula ka se kamitu ma ka dalu jo kamitu la est-ce que anku mero mi kelebe ke blewa kele teke aw be se ka wuli ka ta kafiru kele mbamuru be munumbulo aw be se ka wuli ka to lu kele nga munun ko kaka na anga siga anga kuma aw to se ka wuli ka soluma fo ka taw siga ka minimbaru ko fe ku dogoya nu fana bora ka dogoya aw so ka ku ye ala nini où est la justice tiens be mi tiete ay may watra kan na me nga video blanc asma ma delika sene ma ko nga debakede amake hali shingi nunu tede nunu wo ma wara ya me ma da ay fufi amakede amakenga uye jabi minfo kone ko koni kafiri tiski o kafiri te etate ndeta fo ko ni etiski de ni nana bi cheta di wallahi ni pas dem seni mu o ayni mewa ko ale ma fo ko ale ni kafiri te sigi de ale ko ni kafiri nana ale ba cheta di o ebe kafiri cheta to di kafiri min nana ki kasigi na ka kuma Blakoro sigile fle misli kono ka ereke chokoroba ya beka afaflaw na baflaw neningwa. Ne bafa mi fle ne ka koro mai watra te sambidrubo. Na ya fa de akaboka wakabe sambidrubo tabo. Mai watra de sigile fle. Ko ni mgo ko kubi na deba kalebe ko alete deba ke kale bu cheta de. Mali ya oba siga yelenna. Auta no ko chie do goro aula. No ya soro ka sigile do kira placide la. Est-ce que kira jogo e mai watra jogo e wa? Est-ce que abso ko mai watara jogo ni kira jogo e keleya ni mai watara jogo ni kira jogo e keleya ko na kira ko mo kalite dime odla ango ko kira jogo ni mai watara jogo se ka kele ka kla ka fama ko kira c'est pas possible on a jogo ni kira jogo te kele c'est ka jogo ni shitane jogo de kele afora ko kira ere ka ko me wuli kata se fantaw ani sete munye ani munu te fendo ka ko me wuli kata soluma anolu be deba abi dine nyefo lui nga blakoro sigile fle misiri kono koni mo ko ale kana uka debake ko debata ale ni mo che kale buta ku cheta di oh aw be tekere fo ndogu ka fi dala ko mbu cheta aw ni daba mache ali e bakoro ni siri jula ko mai watra ka funa biseka funia oh silame ami nana yele maka ke mo buruja mo dogoya mo neni mo faneni mo baneni aw ko kangan sigi ko de aw ko kira jogoyi aw yere be son ka fo ko bislama jogoyi aw ko kira jogoyi aw be son silame o oni kira jogo te bun jogo do adu fora ko shitane ka kebu shitane be se ka do gulu forokiya be jogoroy est-ce que mo mi mali islama o jogo be jogo minabi mu ba ira lo ko shitane na le te do islama ya kono ka soro ka islama ya yere to ko chi aw ko mali islama o jogo ta kala je bibani aw ka mali alimamu jogo lame aku ka kuma lame aku ka kuma kan name ku jogo lajeta est-ce que aw be so aw sigi aw no conscience ko kira jogo kuma ko me aka islamo bi islame nu jogo abso ka fo abso ko kira jogo ni mai watra jogo ekle petini mi mbole vle ki sigi sa ko laicité kataka boy ko mali be kafiri ni kiri matigane kurane abso ko ni kira jogo kuma ekle ya laga to mebo ka foko na uma wuli ku joka amunu ka dumini da de chien parce que ko lu ka dairi mebe kira to godla abso ko nu jogo ni kira jogo kun ekele ya abso ko imam jabi nu jogo ni kira jogo kun ekele ya abso ma foko nu ga almami baw ni ga biya almamba nu jogo ni kira jogo kun ekele ya abso ma fo mogo banena mogo nenna mogo dogoyala mogo burujala mogo fagalaw galon tigela janfanchiu abso ko ni kira jogo yo abso aywa mena nga video ni blani almami mi almami do fana tari jo makarto ko almami ni do tari jo misri do kono ko alebe kamiti ya nyadon goyi ko kamitu ye mi kale bodon ale re jole hinabenela
waro arabu ga jaga do masale ma folo o ni jaga ma ci amin ko fana bi ni yere tokobo o ko mbu don kasoro ni bela jele dame kamitu ga groupe ko no lamella ateshu kele na ka bo ku bolo piku ka telephone ka bidonga ku ni kamitu ga debaka oteso parce que baro lebu ba ko fe lebu de ba ko fe oteso ay ni fana lame ko tumbe dine jumana no be fe ka abolition de promotion ke abolition nana ambara ya abolition tunte yande abolition tunte ya anana de u yɛrɛ ka ɲamakalaw t'a fɔ ko jɔn taara maka ko ni maka alimami ye boli d'a ma k'a nana n'a ye ayi nin mɛn wa ko ni kamitu bɛ fɛ ka bolisɔn publicité kɛ ko bolisɔn tun tɛ yan farafin an b'a dɔn ni farafin banna yɛrɛ la a bɛna kɛ kuma lankolon fɔla ye a cɛkɔrɔba bɛna kuma de ye ko bilakoronin san 7 regarde un limam mɔgɔ min jɔlen don kira place la yala i jonga do man nunga ku yininga u ka hakilina ye jumɛn yala bolisɔn u bɛ fɛ ka bolisɔn de lakuraya wa u bɛ fɛ ka mun de kɛ est-ce que ali kira yɛrɛ kira yɛrɛ fa tile n'o ye abudala ye est-ce que abudala tile arabu bɛɛ tun bɛ bolisɔn wa est-ce que arabu bɛɛ tun bɛ bolisɔn ni arabu bɛɛ tun bɛ bolisɔn o kumana a bɛ fɛ ka ko kira yɛrɛ fa tun bɛ bolisɔn na de ye parce que kira fa tile tun tɛ silamɛya tile kira fa tun tɛ silamɛ ye o kuma a bɛ fɛ ka ko arabu bɛɛ tun bɛ bolisɔn an ka segin an fa kɔrɔw an'an bɛnbaw ka diɲɛ yecogo an'u ka dunuya faamu cogo an'u ka dabama yecogo an k'o ɲini k'o dɔn an k'an danbew dɔn ani a ye segin bolisɔn ma est-ce que nin kuma fila ye kelen bolisɔn o bɛ anw ka danbe de kɔnɔ nka anw ka danbe sigilen tɛ bolisɔn dɔrɔn kan sabula bolisɔnna ye baara dɔ de kɛbaga ye i komi docteurw b'an fɛ yen cogo min maîtres b'an fɛ yen métier bɛɛ kɛ bolisɔn yɛrɛ bɛɛ yɛrɛ hali an bɛnbaw tile est-ce que yala bɛɛ tun bɛ se ka bolisɔn wa est-ce que bolisɔn kan bɛ bɛɛ da wa alimami kuturu de jɔlen filɛ kira place la a bɛ ka nkalon tigɛ ko n'anw bɛ fɛ ka bolisɔn publicité kɛ ko boli yɛrɛ bɔra arabuw de fɛ yen ko kana se anw fɛ yan karamɔgɔkɛ jaja sisan ni boli ni fakoli nana yɔrɔ fɛrɛwnaw tilew tun ka kɔrɔ ni fakoli tile ye sisan munna aw ko ko fɛrɛwna tun ye kafiri parce que ni boli bɔra arabuw fɛ c'est que fɛrɛwna tun tɛ bolisɔn na ye ni fɛrɛwna tun tɛ bolisɔn na munna aw ye fɛrɛwna kafiriya fɛrɛwnaw kafiriya bon i filɛ ka boli min fɔ nin sisan fakoli ka bɔ anw fɛ yen ka taa arabu ka jamana kan o ye san 2 tagama ni san 3 tagama de ye senna tagama ka don batonw kɔnɔ ka don kulunw kɔnɔ ka kɔgɔjibaw tigɛ ka kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ka tɛmɛ tu kɔnɔna jugu la saw ni waraw bɛ tu minnu kɔnɔ est-ce que maa bɛ se k'o kɛ ka sɔrɔ dɔnniya t'i la wa fakoli bi bɔ ka taa boliw ta Makan est-ce que fakoli bi se ka bɔ anw fɛ Mande ka san 3 tagama ka taa Makan ka sɔrɔ dɔnniya dɔ tɛ fakoli la wa o kuma dɔnniya min tun bɛ fakoli la yanni a ka se Makan jɔn y'o dɔnniya d'a ma a n'o dɔnniya ma bɔ anw fɛ yan wa i bɛna ye k'a fɔ ko fakoli bɔra ka sɔrɔ dɔnniya bɛɛ yan fakoli taara arabuw ta min ta ka na o ye arabuw ta ye nka fakoli taara ka sɔrɔ anw ka dugu kalifafɛnw b'an bolo anw ka kɔngɔw tun b'an bolo anw ka sɔnfɛnw tun b'an bolo minnu kun kɛlen don ka anw surunya dabama la ka tɛmɛ arabuw kan sabula anw ye dabama dɔn arabuw ɲɛ ka sɔrɔ kira ma ci anw ma arabuw nana anw fɛ yen ka n'a sɔrɔ ko jogo min b'anw na ko o ti bɛn k'o ye k'an ti seli arabuw nana sɔrɔ k'anw ti jɛnɛya kɛ silamɛya nana sɔrɔ k'anw tɛ suɲɛli kɛ silamɛya nana sɔrɔ k'anw tɛ bingali kɛ o kuma na silamɛya nana sɔrɔ anw kun tɛ min kɛ anw y'o dɔn cogo di ka sɔrɔ kira ma ci anw ma anw ye ala diyaɲɛ ko dɔn cogo di anw ye dabama diyaɲɛ ko dɔn cogo di ka sɔrɔ arabuw mana fɔ anw ye ko dabama ye nin fɔ anw sera k'o dɔn cogo di ka sɔrɔ arabuw ma se anw ma aw tɛ n'a faamuya ko arabuw nana sɔrɔ anw dabama min ɲɔgɔn fɛ an ma se k'o miiri donc i bɛna ye k'a fɔ fakoli taara boli minnu ta ayi komi sisan moto bɛ Mali la o ni commerçant dɔ bɔra Mali la ka taa moto qualité dɔw ta États-Unis ka na n'a ye
Abe foko ni commerçant na nani moto yi. Mais est-ce que le commerçant meta o moto ta wakati mnakana wasro moto te malla. Fakoli tara boli mununtakana. Oya arabu ka boliti. Nga fakoli tara yani fakoli donia do de fakoli deme. Sedo de kume fakoli ka sansa ba takama sauni basaw. Ani ka kobaw tike ka yele koko jibaw ka. Donia do de fakoli labo an fe ka soro ka simaka karamoke. E o miria. Ko tun bɛ diinɛ juma na n'aw bɛ fɛ ka bolisɔn de promotion kɛ bolisɔn nana an bara yan bolisɔn tun tɛ yan dɛ bolisɔn tun tɛ yan a nana de u yɛrɛ ka ɲamakalaw ta fɔ ko jɔn taara maka ko ni maka alimami ye boli d'a ma k'a nana n'a ye yala a kɛra baara ye dɛ makakaw bɛ ka boli b'u ka kaaba kɔnɔ u b'o di ale ma ale ka n'o bato yan. Aïe mewa. O yoro fakoli clé ya soro kira clé temena. Est-ce qu'il y a ka nous famu? Et puis en yoro tike kan blade. Fakoli clé ngo ngo. Ça dit que ni keri yere hakli wayu be jigi on kamitu dika. Wayu de bi jiga onka. Aïe karamo ke la menga soro kan yoro de kortike nga video bla. Yalo a kɛra baara ye dɛ makakaw bɛ ka boli b'u ka kaaba kɔnɔ u b'o di ale ma ale ka n'o bato yan an kan ka fɛn dɔw faamu hakilina in lasili bɔra yɔrɔ min. Ayi nin mɛn wa donc fakoli dun taara makan wagati min o y'a sɔrɔ kira tile tɛmɛna mɛnna aw dun ko kira tile ko kira ye bolu kari ka bɔ alikaba kɔnɔ fakoli tile bɛ taa bolu wɛrɛ sɔrɔ alikaba kɔnɔ cogo di sabula ale mankan filɛ ko alimami bi ka bolu labo kaba kono ko di fakoli bakana o fakoli du meta magan wakati mi o ya soro kira kile temena akacha san kemenani ye o kira du nale bolu kare ka bo alikaba kono o yere ba fo jogo mi muna fakoli bi kila kata magan kira kile temena o ka kila kata bolu were soro alikaba kono yi are mangan defle ko alimami be ka bolu bo alikaba kono ko di fakoli makana o fakoli dun kile asoro kira kile temena kacha san kemenani maintenant adun fora ko kira nale ko kira e bolu kare ka bo alikaba kono o kuma kira tale bolu do na kono tumuwa hey slamew ante slameya jugoyala de nga obe ka mi fo mandinga abado te ay karamo ke la me angabla yalo a kɛra baara ye dɛ makakaw bɛ ka boli b'u ka kaaba kɔnɔ u b'o di ka boli b'u ka yalo a kɛra ye boli d'a ma k'a nana n'a ye yalo a kɛra baara ye dɛ makakaw bɛ ka boli b'u ka kaaba kɔnɔ u b'o di ale ma ale ka n'o bato yan an kan ka fɛn dɔw faamu hakilina in la ay ni mewa ko magankaw be ka boli bo ka alikaba kono ka di fakoli ma fakoli kana no e ango bato fakoli du meta magan wakati mi o ya soro kira afora ko kira kile ko kira e bolu kare ka bo alikaba kono o ale mangan fle ko fakoli tara ko al magankaw be ka alimami be ka boli bo alikaba kono ko di fakoli ma fakoli kana o bato ya ama fo ale ko boli sono be ka boli di fakoli ma de akoko alimamu be ka boli bo alikaba kono ko di fakoli ma ko fakoli be no bato ya fakoli du be ta wakati mi o ya soro kira kile tebe da kacha san kemenani adun fora ko kira kile ko kira e boli be bo alikaba kono o kona fakoli kile o ya soro bolu ba kono wa karamo ke o jabi bi bolo yi donc ma fo ena o nunu bi bo kanam sigi ku be farafinya nyefo uti fosi kala mala tellement que arabu ka hayaw arabu ka adisaw kalane arabu ka livre yu haklu tien o amanga ne fle o ko fakoli tara bolu takana o mba fira fakoli kase ka bo an fe mande kase maga o kun sansa batakama o mami kun se ka boy sena kata maga ka sansa batakama ani jon ani keleke chew kase fo maga du golo safe o ibina ka ko o tigi ni donia do bora o du golo ka o tigi kun de malangolo fefew o fakoli yani fakoli fana bana bata ka wolo o ya soro an ka sonfɛnw b'an bolo
Anga makele damba kele seba kele fama kele sira kele jo kele songole oya soro be fo anga kama dugukolo safe oya soro onkume daba mado yani fakoli ka magansira do yani fakoli baka wulo oya soro anga koma utumba ambolo oya soro anga dugu dasiru tumbe yamewa o fakoli tara qualité do de takana no qualité mi yere tanga dugukolo ta qualité mi yɛrɛ nana anw ka dugukolo anw ka manden dugukolo se lagosili ma min bɔra arabuw fɛ yen kana dɛ parce que min bɔra arabuw fɛ yen arabuw ka alaw de tun y'olu ye ɔ anw dun minnu tun b'an bolo olu tun y'anw ka baarakɛminɛnw de ye an bɛ woroji k'an da k'a ser'a kan ka ba kan tigɛ k'a joli k'a kan k'a fɔ a ye taa nin kɛ a bɛ taa kɛ n'a ye a b'a to an ta la anw ka baarakɛminɛnw kun don anw ka alaw kun tɛ nka arabuw de kun ka alaw taw ye karamɔgɔkɛ o de y'a to arabu ka alaw fakoli nana ni arabu ala minnu y'an fɛ o arabu ala den de ye aw sigilen bi ka anw lagosi o arabu ala denw o arabu ala nɔrɔbila ye aw alimamuw de ka sigi anw ka dugukolo sanfɛ k'an lagosi k'anw tɛ fosi ye bi aw nana fanga sɔrɔ ni mɔgɔw bilali ye ɲɔgɔn na ka don an na k'an bila ɲɔgɔn na k'an fara fara wagabiya amusaru sufi kadiriya a dɔn ta a bɔ ta an fara faralen ka sɔrɔ ka na aw sigi wolo kan o tuma an b'a ye k'a fɔ ko fakoli nani boli min o de kɛra kɔlɔlɔ ye anw ka jamana ma n'a bɛ fɔ o ma ko wɔkulɔni fakoli nana ni wɔkulɔni de ye manden o bɛ faamu i fɛ donc kamakaw n b'aw bila yan n bɛna jigin ɔ a ka kuma tɔɔni bɛ yen n b'o k'a la an bɛ sɔrɔ ka bi ta bila FBI a jɛnyɛna dɛ est ce que a ma tɛmɛ 1 heure kan sa baasi t'a la ko min tigɛ ka tugu don sinon page kɔni tɛ o sara n bɛna. Yala farafinya kɔrɔ ye min ye o t'o la o kuma an ka kunu bi diɲɛ maa si den tɛ taa i ta t'i den ye hali ka kalanden i ta tɛ parce que mun na e bɛ k'a la kalan fɛn dɔ la ale yɛrɛ bɛ ka dɔ wɛrɛ ka kalan filɛ yɔrɔ dɔ e t'o kalama a n'o de bɛ mɛn ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ e kan bɛɛ bugulen b'i ka tɛmɛ. Voilà nin ko cogo di alors Kamale e ko cogo di ayiwa basi t'a la n'i lamɛn kɔfɛ n bɛ tila k'i bloquer ka fɛn f'i ma o bɛ juguya i ma dɛ nka n tɛna n yɛrɛ bila o la bi donc a y'i kanto yan. tigi k'a ɲɛfɔ farafinw tɛ farafinya la n'u ye donc o kipti de nana kɛ kɛmɛti ye kɛmɛ. a ye nin mɛn wa i m'a ye n tun bɛ nin yɔrɔ nɔfɛ k'a laban ko kipti parce que arabu f'u ka e farafin ka kuma yɛlɛma k'a k'u sago ye olu b'a fɔ cogo min anw yɛrɛ farafinw b'a fɔ cogo min ayi k'o tɛ dɛ ko olu ka fɔ cogo ko kipti anw tɛ kipti dɔn i m'a ye kɛmɛti u filɛ nin ye ka na a yɛrɛ filɛ a tɛ sɔn k'a fɔ ko kɛmɛti de tun y'anw ka dugukoloba ye farafin bɛɛ bɔra dugukoloba min sanfɛ farafin bɛɛ bɔra yɔrɔ min de don parce que a bɛ fɔ waati min ko kɛmɛti o y'a sɔrɔ farafin dugukolo fosi tɛ yen o y'a sɔrɔ zuluw tɛ yen ganayɛnw tɛ yen fosi tɛ yen nigérien fosi tɛ an bɛɛ bɔra dugukoloba min sanfɛ o dugukolo de bɛ wele ko kɛmɛti u b'a histoire dɔn koyi mais f'u k'a tigɛ k'a kuru k'a di arabuw b'a a dilan cogo min k'an mémoire effacer k'an bɔyɔrɔ tunu k'a yira ko an bɔyɔrɔ t'an na quoi o kuma n'an ma bɔyɔrɔ dɔn an yɛrɛ la an tɛ taa yɔrɔ dɔn an yɛrɛ la quoi faut écouter ici c'est très important yanni n ka vidéo bila. tiw de don firawuna ka siya de don parce que hakilina original bɔra firawuna bɔnnaw de la Égypte tɔn in tɔgɔ dara min yɛrɛ la n'u b'a fɔ kɛmɛti tɛ o kiptiw de don. a ye nin mɛn wa. firawuna ka siya de don parce que olu de ye bani Israël la kɛlɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ daw kan tɛ o kiptiw de don firawuna ka siya de don parce que. i y'a mɛn ko kiptiw u y'a yɛlɛma k'a ko kiptiw or que farafinw b'a fɔ ko kɛmɛti kɔrɔ ye mun ye dugukolo finman denw dugukolo finman minnu sigilen don finman minnu bɛ dugukolo finman kan olu de bɛ wele ko kɛmɛtiw kɛmɛti ani o kɛmɛti de ye kamiti ye vous voyez donc quand tu regardes i bɛna ye k'a fɔ u yɛrɛ b'a dɔn quoi ko kiptiw dɔw b'a ko kɔptiw donc a kana fɔ dɔrɔn farafinw yɛrɛ nɛn b'a fɔ cogo min dɛ k'a bɔ o la ko ayi k'o tɛ dɛ ko arabu ani jɛman ninnu ka fɔ cogo de don quoi i m'a ye a b'a fɔ ko kiptiw o waati y'a sɔrɔ a tɛ wele ko Egypte
ate wele ko Israël ate wele Egypte o ya sɔrɔ ate wele ko Misra o Kipti a filɛ ka ko Firawuna bɔnsɔn mais Firawuna bɔnsɔn est ce que i bɛ se ka ko masakɛ bɔnsɔn wa Firawuna u tɛ Firawuna yɛrɛ dɔn Firawuna ye komi masakɛw ou bien ni ko masa bondaw mais Firawuna kɔrɔ tɛ ko mɔgɔ kelen mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ min kun tɔgɔ ko Firawuna o tɛ yen ɔ n'i y'a ɲininka sa ko Firawuna min halakira k'a k'a tɔgɔ fɔ a t'a tɔgɔ dɔn k'u tun bɛ diinɛ jumɛn na iw de don Firawuna ka siya de don parce que olu de ye Bani Israël kɛlɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ da u kan Ala ye Musa nati ka se bɔsi u la k'u halaki bon a y'a ɲininka ko arasi jumɛn bɛ dugukolo kan bi ko arasiw ye Kiptiw ye a ye karamɔgɔkɛ in na ko arasi jumɛn bɛ dugukolo kan bi n'o arasi tɔgɔ ko Kiptiw ye arasi jumɛn ye a tɛ se ka fosi fɔ aw ye ɔ lagosilikanw de don ko n'a fɔra ko Firawuna halakira dɔrɔn farafin hakili bɛ tiɲɛ u y'a fɔ ko Firawuna min halakira n bɛna Firawuna ko kuma in fɔ n ka video wɛrɛ kɔnɔ aw bɛna dɔn ko nkalon don k'a fɔra ko Firawuna ko ji ye Firawuna halaki tiɲɛ tɛ nkalon don parce que n bɛna o fɔ a ye ko nkalon don ka da dalilu de bɛ n bolo k'a yira ko nkalon don maa si tɛ se ka wuli docteur tɛ diɲɛ dugukolo kan min bɛ se ka wuli a dalilu ye jumɛn ye n'a fɔra ko mɔgɔ halakira ji ye mɔgɔ halaki mɔgɔ tora ji la ni mɔgɔ tora ji la jila su bɛ kɛ komi n'i ye jɛgɛ don ji kalaman kɔnɔ k'a wuli ka ji wuli ni jɛgɛ ye ka jɛgɛ tobi k'a mɔ jila su bɛ ko i m'a ye o de y'a to ni mɔgɔ mɔgɔ tora ji la a caman bɛ a su bɛ don o jida kɛrɛfɛla de la parce que a su tɛ se ka ta ka taa yɔrɔ jan jila su a bɛ kɛ komi jɛgɛ mɔlen de ni jɛgɛ mɔna quoi ni magara la dɔrɔn a bɛ bunaki a sogo bɛ bin jila su bɛ ten bon n'o y'a sɔrɔ ko Firawuna kun tora ji la o u bɛ k'a fɔ ko Firawuna min su jalen filɛ bi k'o de tora ji la bon min su jalen filɛ ale dun momifiyera de ka kunkolo zɛmɛw sama tile 7 ka kunkolo zɛmɛ sama ka bɔ a nun fɛ ka kɔnɔ fara ka nogo ni fɛnw bɔ a kɔnɔ ka momifiye k'a labɛn bon jilasiw kɔnɔ tɛ se ka fara o zɛmɛ yɛrɛ tɛ se ka sama ka bɔ jilasiw yɛrɛ tɛ se ka labɛn jilasiw tɛ se ka hali kasa kɛ jilasiw bɛ naamu de k'a su don mɔgɔ min tora ji la o bɛ se ka momifiye cogo di k'o su bila k'o su ja ka na ni san hakɛ kɛ o tɛ se ka kɛ donc i bɛna ye ko u bɛ k'a fɔ ko Firawuna min jalen filɛ k'o de tora ji la a bɛɛ ye nkalon a si tɛ tiɲɛ ye nka don dɔ la o bɛna kɛ don dɔ baro ye donc n tun bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ aw ye bi kamakaw vraiment n b'aw bila yan donc k'an bɛn o la don wɛrɛ a b'a fɔ ni alimami ninnu ye n'aw u ti fɛn min ɲɛdɔn u ka taa ɲɛɲini ka sigi dɔrɔn i ka minibari kɔfɛ i ka kira pilasi ka nkalon tigɛ k'a da mɔgɔw la i b'i sigi i ka kira pilasi la ka nkalon tigɛ o mɔgɔ min bɛ se k'a sigi a ka kira pilasi la ka nkalon tigɛ est ce que aw bɛ se k'a fɔ k'o bɛ o mɔgɔw bɛ ka kira ladege wa non n'a y'a fɔ ko silamɛw k'u bɛ ka baara min kɛ ko kira tun bɛ nin kɛ aw bɛ mɔgɔw ba silamɛya la o de y'a to sisan u wulilen don sisan ko ka laïcité bɔ yen o tuma na chrétien wo aw chrétien wo aw ansariw wo aw sufiw wo aw maa o maa bɛ manden dugukolo kan aw bɛɛ bɛ na aw ta yɔrɔ ɲini yan donc ka bɔ k'o fɔ an ɲɛna aw bɛɛ lajɛlen folen don aw dan sɔgɔ o tuma laseli min bɛ n bolo k'o laseli bila o ye an ka kamiti ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka réunion dɔ kɛ o tuma na o réunion in bɛna lase manden cɛba n'a musoba bɛɛ lajɛlen tulo ma manden cɛba n'a musobaw farafin bɛɛ lajɛlen olu ka laseli don ko k'a lase aw tulo ma o tuma na komi video jɛna an bɛn'o bila don wɛrɛ video la n'ala mari masa ye don wɛrɛ yira n na an bɛn'o bila an ka don wɛrɛ video la ka bukali ka ci lase bɛɛ lajɛlen ma donc o de tun bɛ fɛ k'o fɔ a ye OTEP à vous tous et bon courage à vous tous, nul sacrifice nul victoire. Aya ou yɛrɛ sacrifier aw ka faso ye saya tɛ fosi ye saya ye de an bɛ bɔ nin farisogo de la ka taa don farisogo wɛrɛ la maa n'i sara an m'a ye n'aw taara sogo san sugu la i bɛ sogo tigɛ tigɛ k'a sarada sogo t'o dimi dɔn parce que ni bɔra a la ka ban ni nin bɔra an na ka ban o tuma nin bɛ segin bɔgɔya de la nin ye sogo jalan dɔrɔn de min bɛ an na ka an na mouvementer ta ne nin bɔra an na ɔ nin taayɔrɔ bɛ dabama de bolo o tuma yanni nin ka b'i la i bɛ tiɲɛ fɔ k'i to nin kɔnɔ ka dabama ta fɔ k'i to nin farisogo kɔnɔ o tuma n'i bɔra nin farisogo la dabama bɛ taa i don fɛn wɛrɛ la min nafa ka bon ne nin ye quoi donc o y'anw ka vision de ye donc OTEP à vous tous
ay so tiema ali jama ma son gaula me ali mo ma son la aya ko oroli jeu du kolo safe voilà ko suma donc mais au blanc parce que vidéo diana je peux pas n'tese ka message blanc vidéo la blé c'est très important n'tese ka message blanc vidéo la blé vidéo era la bablo là donc au tep à vous tous au bela gele folé no manega ou pas nefertiti ka foli bien il toko beto mandé histoire là il faut le nom donc foli ba au tep à vous tous au tep à vous tous